ya wolo bare ni gausu ya tutika sala ni de ya fa a jara ma jaya wolo bare ni ya wolo bare na tun banen do ala ni be figiga telephone ni janno mina mfa wuli e ko to di mo awe sangde iba ne blale kan na fulo ko nye glanna comme malani ale to nye do dunga bambi kare Allah ka ni ci kala kana ni be ne ka jama bari kana sura su bari me kana ni ce ni dimi min do la wallahi dimi sika bona kan mara shi ce wallahi namru dimi min do la sika bona la bini ni Allah ni kira ce Allo Luz Clarita. Allo Luz Clarita. Allah kaniti bi deri Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Ah, sinon ça va? ils ont ta sasita na slame ils ont même ta sasita wallahi ni mbram sole mama mama ka to bara ma ali ka to ya siguro di mama quoi ana abena mala ne islamere na ma comment a présentation que gaba ah il sait que ya orang corona de donner oui Cher Coco Tina boro se na shira lawe kama wanne ta sara ta fula esa lo be ko ona check me para preparação be yan gisani ume ni temene fesa ala de amma tan sa amba keta amenita ume ega sagal ko sherini ala ti asina na fere sa lare am na mina kargo mo beri la minwa aflate ume ay ni fidini ma wasan flandro na ni fali mambo ni sura fana ni ok ben ça va non vraiment sinon voilà kana jigi ni mbram sole sinon ça va voilà il m'a c'est ko jugo ni ah vraiment il va se sura ka gelani ka gelani allez ne bade quoi ne bade flene gausu kurun ta dia sa kurun ta dia ma sabali sa amanga kuma na nuni ala nuni anga mo ko bawdi itu nya kata wallahi baru kita mama tu ni baru mi kuiga Allah te shakil gala na na so ro furna na ne wala se furna ma ne ko furna ta to blanc fe floko a wonno ko mo wona kijo mari kunta ka to anga kuma kuma na présentation là ako me mane presenta la ne pas présenter la donc comme je disais allez ne bade no bade do awa bade ni no bade do ya no tabara mo sori tomorrow ye pen ma sama ni sa ni su la bire wa de ma ni wa la de ma ta su ko am so wode ni mare ni pesa ni pe mo regene Rosa na me demni tara me kon la plus ku bela sokona nta se alma saka suno sigil me miro mirila e be ga miruna tin suku ga ja ibe na sege to mala te sege sa ta ni be fe ga ba wona ga fe te to ni be mo fa o mo to ne bejo me dista ok problème na Rosa ta donc nya fina to comme allez on bade awa ya wolo bare ni gausu ya tutika sala ni de ya fa a jara ma jaya wolo bare ni ya wolo bare na tun banen do ala me ne de ya fa ya wolo bare yara ne de yara bole no wolo ba mama Tora de ya gana bashite ina na bwana jara maman allez to ya nita sara don ne do am yoro mina o tigi an entreprise yere tigi
o de kɛra sababu ye ne yɛrɛ ka waritigi ba de don waritigi ba ne yɛrɛ ka Teoria. Ah, no cera la. No, cɛ kɛnɛya kojugu wallahi. A diyara. O diyagoya sa ne kan ka duman tobi ka di masa n'i bɛ cɛ fɛ dɔrɔn i b'i bolo bila da la de i bɛ duman de tobi ka d'a ma o ye diyagoya de. No cɛ bɛ se tobili la. E ko tɛ wa? Mais n b'a fɔ cogo di? nɛma ninnu sɔrɔ bi a sababu bɔra ale de la. ne tora n ka kow la madamu kow ka deli ka ɲɛfɔ aw ɲɛna walahi n taara bɛn n'ale de ye bandi dɔ bɛ fɛ ka a ka saki minɛ a la n y'ale de a kɛra ala ka sababu don n kɛra sababu ye n'a kisira o don ale fɛnɛ nana ni y'a ka du kɔnɔ ka n ta baara la walahi mama sinon yanni ne n'ale ka ɲɔgɔn dɔn n sɛgɛnna kosɛbɛ dɛ. Cɛ n famaran ma. Cɛ waati wallahi binu no ka wusa n'a ye pan. muso tɛ kelen. Bintu n'a nana dumuni sigi kɔnɔ n'a y'a sigi kɔnɔ waati dɔ i yɛrɛ bɛ t'i ka tɔgɔji ta ne tun fɛ don dɔ i bɛ tila dumuni na i yɛrɛ bɛ taa tɔgɔji ɲini de. Bon minɛ ne fɛnɛ kɔsa in na fɛnɛ n y'a f'i na cogo min na ne tun b'a détail bɛɛ d'i ma prison régisseur talen ni ne a ka du kɔnɔ a bɛ bɛɛ kɔnɔ ko n bɛ kaso de kɔnɔ donc an ye wagati jan kɛ yen nɔ. Gawusu i tun tɛ kaso la i tun bɛ prison de la ne m'o dɔn o de kosɔn ne ma sɔn taali ma n'a sɔrɔ ne hakili la k'i bɛ kaso de la o de ye ne ma taa parce que ne bɛ siran polisiw ɲɛ mais n'i tun bɛ prison na ne tun bɛ taa. E bɛ siran polisiw ɲɛ. ayi ne tɛ taa yɛrɛ. Olu ma sabali buramuso sabala to n ka tila n ka kuma na sa ala i kun tɛ prison na ne bolo i bɛ kaso la ni ma nin dabila muso nana to sabali sa kana. yafa na. Non ma chérie vraiment i ka dumuni bi cɛ bɛ se ka cɛ bolo bi yɔrɔ ɲɛna sa. muso man ka koyi. ayi cɛ e ye muso feere sɔn kelen na mɔgɔ ne bɛ dɔ ba faga. Alajɛ e ye fɛn fɛn fɔ ne ye n sɔnna a bɛɛ ma mais mun ye n sɔn a ma i ka ɲi kojugu. o diyara n ye. aw diyara i ye ala daga la ne cɛ ala. a bɛ kɛ cogo di fɛn bɛɛ ka foyi tɛ kanu san fɛnw na ma e ka di ne ye cogo min de. ne ka di. e fana ka di ne ye ten. donc diyagoya fo ne ka n bolo sigi a la tuma tɛ bɛ kɛ ne ma. n'i ko ne ma k'e namuru k'e ka di ne cogo min fo ne ja n'u farasi a fɛn bɛɛ de ye ne yɛrɛ cɛ k'i ka nin kuma. ni dumuni jara t'o bijou ɲɛ na. ne laban bɛna lusita ta wele a ka nin nɔfɛ. ala ka man sutara n sutara ala kama ka na don ma ala non mais mama i cɛ de tɛ k'i ba ka i cɛ ka yɔrɔ to yen nɔ ka na fɛ yen nɔ ka tila ka deli kɛ. kira kama sitanɛ denkɛ fɔlɔ tɔgɔ bila sitanɛ denkɛ fɔlɔ tɔgɔ bila ala a tɔgɔ bila ni tɛ sɔrɔ la. buramuso i ka dɔ ye dɛ non vraiment donc a fɔ na ka kan to yen n ka kuma fɔ. Voilà, donc maman ne kun b'o condition in na ye n'i y'a ye depuis la n kun ma se ka bila yɛrɛ parce que ko date don a ko la bon ala nana kɛ ale de nana ka taa kuma juge fɛ a bɔra fo États-Unis ka na mais a yɛrɛ bɛ se ka ala kale aw ye ne den ala k'i sara koyi ale taara kuma juge fɛ juge fɛnɛ a taara témoignage bɛɛ ɲɛfɔ quoi ko in kɛra cogo o cogo a y'a détail bɛɛ d'u ma. non wala i ka fisa n'a ye pawu Bintu a ka tobili a man di a mago t'a yɛrɛ la quoi mais filɛ i ka sanu a filɛ i tila tobili la k'i pari k'i sigi ɲɔgɔn kɔrɔ cɛ mais Bintu n'a nana sisi gabugu sisi dɛ a b'a e ne bila ka taa n changer k'i yɛrɛ changer an ka dumuni kɛ sinon non aw tɛ se ka kɛ kelen ye jamuso tɛ kelen koyi. wallahi namuru ne tɛ foyi f'e ye namuru wallahi namuru n'i b'a dɔn ne bɛ ka min la ne wurukɛ bɛ ka min labɛn e kama namuru wallahi e t'i sigi k'i kɔnɔkolo fa ne ka kini na k'i sigi k'i bɛ Bintu kɔrɔ fɔ ne wallahi n'i b'a dɔn e tɛ Bintu kɔrɔ fɔ ne tɛ kuma ne fɔ wallahi min ni nɛgɛ nin ka sɔrɔ ka jigilatigɛ da nin kan wallahi a bɛ sɔrɔ k'a faamuya min bɛ wallahi ne tɛ kuma namuru fɛ ne kan ka min kɛ namuru la ne wurukɛ yɛrɛ de b'a dɔn wallahi e k'i kɔnɔ fa ka kini na k'i sigi ka Bintu kɔrɔ fɔ ne wallahi ni namuru yɛrɛ b'a dɔn nka ne min bɛ ne wurukɛ kɔnɔ ka siyɛn wallahi k'i sigi k'a bɛ Bintu kɔrɔ fɔ ne wallahi
ni manaluma negate ferama wallahi ni bin namuru nege ga jigle tigeru da namuru wallahi namuru ben la kala fufa funi abakete Kane demo boluna. wallahi Ne di. A fatu na. Akala tin tor. Bandu kunani atagi dubna. Awo. Bo kera ka benali yere na tola. Ali rin bobo ali rin sugado. Allah. Ai ma giba fuire yin sugado re. Bo ne tumi baragil mo ba. Idota nyam purunda kan tise kamma. ni manaluma negate ferama wallahi ni bin namuru nege ga jigle tigeru da namuru wallahi namuru ben la kala fufa funi ebe mbiri la mumbe kanto kuma la dron akisa mbiri ti ma chérie Rose mune bila e mame kuma la dron isa mbiri te mangera namuru wallahi namuru ni bin amiri de e bi mbiri jumela depuis an nana Bamakɔ yan nɔ namuru ni ma fa kibaruya dɔn ni ma ba kibaruya ni ma somɔgɔw si kibaruya dɔn kɛrɛnkɛrɛnya ba depuis ni nana ni ma ba kibaruya ne yɛrɛ t'a dɔn ni ba bɛ cogo min na ni fa bɛ cogo min ni somɔgɔw bɛ cogo min wallahi ne t'a dɔn ne bɛ ka miiri la su ni tile ne t'a dɔn ni somɔgɔw bɛ cogo o cogo la kɛrɛnkɛrɛnya ba ne t'a dɔn e bi mbiri la foyi tu la sa tu fais namuru sabali me be fɛ ka mun de kɛ sisan o sisan Ale ye sauvé togodi fɛn min tɛ bɛ se hali ɲɛmɛrɛ ɲɛ o bɛ se k'e sauvé togodi mais n ye poroda ka n da ma se ka kun n bɛ kuma de ni ma kuma a ma ɲi. Duna ne. Mama du ya sele. Inana. Duna ne do ataka ne. O bo ina fo yan futu na. In tumi baragil mo ba do na États-Unis. Bo nya medro ko gawsu be kasura doro. Nya nga patron wili ga yin na so mbisiga permission sura bo. Bon, il a fallu alors que problème fuita Allah. Bon, il y a un mois de permission sur. Nana il faut et plus sur la. La tourne. Moi, personne ne l'a. Un peu que non. donc anana o cogo de la nana intervenir donc o de sababuya la o de fɛnɛ kɛra ko nɔgɔya cogo ye donc ne bilara donc non seulement ale de kɛra n ka ne Gawusu ka hɛrɛ sɔrɔ en tout cas n ka baara sɔrɔli a sababu bɔra ale de la mais nɛma min kɔnɔ bi ale n'a balimamuso Sara olu de don et puis n tilala ka libérer tuguni u ye n bila ale fɛnɛ jɔdaba yɛrɛ o fɛnɛ la mun de ko b'i kɔnɔ k'o kɛ ne bɛ fɛ k'i ka téléphone ne di yan nɔ n bɛna n fa wele e ko cogo di Aïssa e m'a faamuya sa ne ko i ka hinɛ na de i ka téléphone di yan n bɛna n fa wele Orikia o dabila sa ka n'o fɔ sa ne ka téléphone Quand Gawusu a y'o nin bɛɛ k'e ye sa nin diyara ne ye koyi mais comme a ye ɲumanya kɛ e ye mɔgɔ ɲɛnama don a nalen min filɛ nin a yɛrɛ y'a fɔ sisan kuma kɔnɔna na ko un mois o ye san kelen i b'a ne bila ale ka nafolo ko ɲɛ dilanni na komi Mali la yan nɔ ale t'o ɲɛ dɔn ne k'i bila a kunna e k'i tɔ ta an k'an den félicité ni ne kɛra sababu ye n'an den bɔra awɔ ko ne den ni cɛ ko ye Fanta mɔgɔ ɲuman tɛ ban diɲɛ kɔnɔ Den ne sauver o ya mɔgɔ ɲuman tɔ bɛ ye kelen kelen a bɛ yen koyi n'i y'a ye an b'a fɔ ko Gawusu allo Luslarita Ala ka ne ci n b'i deli a fɔ an ka téléphone ne ka fɛn bɛɛ t'e ta yan e bɛ siraw la mun na ne ka fɛn bɛɛ ye ta ye a fɔ dɔrɔn an ka téléphone d'a ma an ka weleli kɛ e bɛ ka jɔn wele ne buranw tɛ yan ou bien kana siraw la sa ne bolo dɔrɔn a fɔ n ye dɔrɔn direct la e Rose e bɔra e ka di ne ye e mana fɛn fɛn fɔ ne ye ne bɛ sɔn a ma ne bɛ se ka ban ka o k'e ye wa e ye dumuni duman tobi ka di ne kana siran ne ɲɛ sisan ne siran ne ɲɛ a ma nɔgɔ a ma ɲi dɛ e ye dumuni duman di ne ma sisan ne ye tantoli min kɛ e t'a dɔn o mais e tila ka na kɛ ten a fɔ n ye dɔrɔn a banna mais ne y'a kɛ dɔrɔn k'e ka kana siran ne ɲɛ olu la quoi basi tɛ a fɔ dɔrɔn téléphone jan bɛ weleli kɛ dɔrɔn ou bien non ma chérie kana sɔn o ma quoi donc min n'i ka cɛkɔrɔba yɛrɛ ka numéro la fɔ wala i ka cɛkɔrɔba ka numéro filɛ i ka téléphone minɛ Allah namuru diyara ne koyi ni cɛ ni baraji ni diyara ne ye cogo min ou bien ni y'a numéro ye o diyara ne sa
mina wele ini ce ni baraji ala kan to ɲɔgɔn Ah ça ma chérie. Mena saya mɛ. Ok, pour on tala ngana. Ete ko kalamu. E bolo kene na lo mari. Wala ga telephone nga kilo lagi ne. Numero ja. Ya numero. Telephone na numero. I know. Iki ga numero fo nga credit kiku. Numero ni tenga telephone numero do. Pisi numero do we. Ne a di ma dengi ka bo, I ga credit ka won. Me mina yini nga sisa. E ga numero tiku. E so mo fisi ga numero te kuna. Numero mo ko siga numero te ne kuna ne rega pisi numero te ne kuna. Ne fata te ne kuna. Ne bata te ne kuna, ne korogota te ne kuna. Ne tina kungolo chefo la we. Ka numero ta ku balabala kungolo la ga. Ne se ko yere. Mina yini nga sisa. Akade ka. E ka fendo ke sura e ka bokena masisa ka tawro do. E mo ko jo so no mo do la. E be numero bo mi. E me telephone di mo gore ma be numero. Ah, mais téléphone te ka ko no du. Abi genti ke kono sta namuru sabalsa. Ya fi go numero ten kuna alsa. Je, no fini da mo ko de. Ne da en kele ne go. Ah, basite. Ni numero. Burgia. Je mo ne ko mo ko de. Mo ko shiga numero te kuna. Ora to ne ka téléphone be bloqué. Ka fem be bloqué. Ne ka ke kuneo. Allahu akbar. Eto ko galama. No, no se ta igual. Alarkama. Akemara mukoso. No. Hey, Okay, me claro. Insutara ala ko. Anto nga kuma kede. Sino ko le me lu seta wori sasa kana. Gausu. Linda. Kana wuni ke note. Fanta bitare. Fanta. Ima ni gausu. Oh, ima ni gausu to isa. Ne kelma nga fena be to na ne ba do. Ne nga kula be an to na ne ba do. Ibita do no fena be nta do. Jonga ba wole folo. Njete ko jumina nyino numero ko. Allo ba. Allo e fana ko ta sa. Awo. Ba ami yoro mina ye ha. Mina yoro chima. Ami quartier mina yoro chima. Ya me e jonga chima sa se ga telephone le ma chima sa. Bakano mila dula ko. Ni jatege mina ne faga. Isi amata tara misai taro. Allo. Awo banya chima. Alaje walle nya chima tari ku sansa e ga leban. Awo e ba yoro do. Awo yeni do nga bambi kare. Allah ka ni ci kala ngana ni be ne ka jama bari kana sura su bari me kana ni ce ni dimi min do la wallahi dimi sika bona. Kan mara shi ce. Wallahi namru dimi do la sika bona la abini ni Allah ni kira ce. Saraman. Ni jonga ni fasi fol. Ay baygalam. Ay fasi. Saraman. Awo ba kana wuli numero nare ni daga bana kan numero de kana wuli numero na ke Allah ni kira me kana filiere kan wuli numero ni ikana ni ce ka tanni wallahi awo kambe awo kana wuli numero na de kambe Soulja Music. Baba Marigo angana son kato jamfala